Brigadierw, sɔgɔma in na, baara min kɛra yan, a ma kɛ Bamakɔ ye, a ma kɛ anw ye, a ma kɛ Mali ye. Hakili la, a kɛra farafin jamana bɛɛ, a kɛra Afiriki ye. Mun na a kɛra Afiriki ye? An bɛ don min na bi, farafin jamanaw ni u y'u yɛrɛ sɔrɔ, n'u k'u y'u, u b'u yɛrɛ mara, nka ni sira caman bɛ yen nɔ hali bi n'o bɛ farajɛw bolo, o sira caman Mali y'olu bɛɛ latɛmɛ a denw ma. O tuma, an bɛ don min na bi, Mali ka yɛrɛta nɔgɔ t'a la, an b'a fɛ dɔ de ka fara o kan. Nka o baara o bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafin jamana tɔw sɔn hakili la. An delila k'a fɔ aw ye, minnu delila kɔrɔlen ka jamana tɔw mara, u ka miiri ye mun ye? Se min tun b'u bolo kɔrɔlen jamana tɔw kan, hali ni u jamana y'u yɛrɛ sɔrɔ, u b'a fɛ k'o se b'olu kan tun. O tuma, jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ sa, nka hali bi jamana wɛrɛ ka se b'a kan. Mali ko k'a tɛ sɔn o de ma. O dun, n'an b'a fɛ u ka sabati, fo an ka kɔlɔsili kɛ. O tuma, jamanadenw ɲininkara: jɔn b'a fɛ ka jamana kɔlɔsi? Jɔn b'a fɛ ni jamanadenw bɛ sunɔgɔ tuma min na, minnu tɛ sunɔgɔ, n'olu bɛ jɔ, n'u bɛ taama, n'u bɛ san kɔrɔ, n'u bɛ fiɲɛ kɔrɔ, aw wulila k'aw jɔ, k'aw tɛ gosi k'aw bɛ se k'o baara kɛ? Sara t'a la, foyi t'a la, fo sɛgɛn. Aw sɔnn'o ma mun na? Aw sɔnn'o ma, tiɲɛ don, tiɲɛ don, Mali kosɔn. Nka aw sɔnn'o ma yaasa k'a jɛya farafinna tɔw ma, k'a jɛya ma kabila tɔw ma ko farafinna bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ. O tuma, ni Ala ye o kɛ, aw ye o baara daminɛ ni ɲinan ye a san 3 ye, ni dɔ ma fara a ka cɛsiri kan, dɔ ma bɔ o la, fo kɛra sababu ye, an bɛ don min na, aw ye baara min dabɔ, o jɛnsɛnna Mali fan bɛɛ. Aw ye baara min dabɔ, farafin jamana dɔ bɛ kan k'a baara kɛ sisan. O sababu bɔra jɔn na? O sababu bɔra aw de la. O de kosɔn n ko an bɛ kɛnɛ min kan bi, an tɛ aw ka kɛnɛ kan, an tɛ Mali ka kɛnɛ kan. O de kosɔn n ko aw bɛ baara min kɛ nin ye, a t'a kɛ aw yɛrɛ, a t'a kɛ Mali ye, a b'a kɛ farafin jamana bɛɛ de ye, parce que a bɛ sababu ye ka farafin jamana bɛɛ kisi. O tuma, a kan k'a dɔn a ye kalenkan min kɛ bi, kalenni cikura y'a fɔ aw ye dɛ, tiɲɛ don. A y'a kɛ a ka ɲɛmɔgɔw ye, a y'a kɛ anw ye, a y'a kɛ Mali brigadier de vigilance bɛɛ, a y'a kɛ Mali jamanamɔgɔw bɛɛ, nka a y'a kɛ farafinna jamana bɛɛ de ye. Maliyɛn dun, tɔgɔ jumɛn b'a la? Tɔgɔ min bɛ maliyɛn na k'a b'a fisaya k'a sa a kalikan kan sani a ka bɔ a kalikan kan. O kɔrɔ ye min ye, ni maliyɛn y'i kale k'a bɛ min kɛ, k'a donna min na, a bɛ sa de sa, a tɛ bɔ o kalenkan in kan, a tɛ bɔ o kan, a tɛ bɔ o la. Nka Ala mana mɔgɔw da cogo o cogo, n'u ɲɛna cogo o cogo, i n'a mɔgɔ muguw sɔrɔ a la. Maliyɛnw n'a mɔgɔ muguw b'a la, minnu b'u ka kalekan sɔsɔ, mɔgɔ muguw b'a la. U mana layidu min ta, u t'a latimɛ. Nka Mali kɔnɔ, mɔgɔ mugu de ka dɔgɔn ni mɔgɔ sɔbɛ ye. O de kosɔn, an bɛ se k'a fɔ ni maliyɛn ye kale kalekan min kan, a tɛ bɔ a kan. O tuma sisan, aw y'a kale k'a bɛ faso kisi, k'a bɛ faso kɔlɔsi, k'a bɛ tɔn kɔlɔsi. Tɔn kɛra sababu ye ka hakili min jira farafinna, n'o ye socialisme ye, k'a b'o sabati. O tuma, a ka kan k'a dɔn, n balimaw, jamana ɲɛna ani Afiriki ɲɛna, a ye kumaba fɔ. An b'a dɔn fana an na se k'a baara kɛ k'a sababu kɛ kabini a daminɛ don min na fo ka n'a bila bi la, an ma fiɲɛ sɔrɔ aw la. O tuma hali bi an b'a ɲini aw fɛ, aw tun bɛ cɛsiri min kɛ, a ka dɔ far'o kan. Maa tɛ kɛ diɲɛ na ni don kelen ni fari faga ma n'i la. Mɔgɔ tɛ kɛ diɲɛ na fo don kelen i dusu ka tiɲɛ. Nka min ka gɛlɛn, min ka jugu, ni fari faga nan'i na, ni dusu tiɲɛ nan'i na, nka n'i miiri kalikan na, n'i miiri ka layidu la, i ka kalenkan ani layidu, o bɛ kɛ sababu ye ka dusu kura don i la, min b'a to dusu tiɲɛ min tun nana, o dusu tiɲɛ bɛ latunu, min b'a to fari faga min tun nana, o fari faga bɛ latunu. N'o tɛ, kan k'a dɔn hadamaden mana fɛn fɛn dilan, hadamaden de ka baara don fo i ka fiɲɛni sɔrɔ a la. Nka n'i ye fiɲɛ ta k'o da kɛrɛfɛ, ani a fɛn ɲuman, n'i y'o ta k'o da kɛrɛfɛ, ni fɛn ɲuman cayara ni fɛn jugu ye, i ka kan k'a dɔn i ka baara ɲɛna. Nka ni fɛn jugu cayara ni fɛn ɲuman ye, i ka kan k'a dɔn o tuma i ka baara ma ɲɛ. N'o tɛ, Ala ye mɔgɔw da, bɛɛ n'i sɔn dɔn, bɛɛ n'i jogo don. Ni tɔn fana dilala, mɔgɔ ɲumanw b'a la, mɔgɔ juguw b'a la. Ni jɛ fana sigira, i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu tilennen bɛ, minnu dɔw fana bɛ yen minnu fana ma tilen. O tuma mɔgɔ t'i ka baara kɛ k'a da mɔgɔ juguw kan, mɔgɔ t'i ka baara kɛ k'i ɲɛmada tɔn jugu, tɔnden juguw kan, mɔgɔ t'i ka baara kɛ ka i ɲɛsin maa minnu ɲɛ filankafo ye, nka n'u ka filankafoya n'u b'a dogo k'a fɔ u bɛ jɛ la, u bɛ tɔn fɛ, k'a sɔrɔ dugu jukɔrɔ u b'a ɲini ka fiɲɛ se tɔn ma. O tuma an b'o fɔ aw ye, awa o ka to aw hakili la. Aw de bɛ dugu kɔnɔ, aw de ye brigadier de vigilance ye. A ko ɲumanw n'a ko jugu, aw de b'u ye. A kuma ɲumanw n'a kuma jugu, aw de b'u lamɛn. A maa ɲumanw n'a maa jugu, aw de b'u ye. O tuma n'a bɛ wale fɛn fɛn kɛ, a k'a ka wale kɛ k'a da maa ɲumanw kan. N'a bɛ kuma fɛn fɛn fɔ, a k'a ka kuma fɔ k'a da maa ɲumanw kan. A kana sɔn abada k'a ka kuma ta, k'a ka kuma da maa juguw kan, ka walew kɛ k'a ɲɛma da maa juguw ka walew fɛ. O de kosɔn sɔgɔma in na a ye kalenkanw kɛ min kɛ, o ko n ka nin kuma damadɔ ninnu fɔ aw ye. O tuma carte minnu tun dira kɔrɔlen brigadier de vigilance ma, o carte tɛ fɛn ye tun. Carte kura minnu dira, o de ka ɲi. O tuma kan k'a dɔn, brigadierw, ni an b'a fɔ denmisɛn ɲumanw ka bɔ, denmisɛn minnu tilennen bɛ tɔn ma, denmisɛn minnu tilennen bɛ Mali ma, denmisɛn minnu tilennen bɛ an ka socialisme ma, denmisɛn minnu tilennen bɛ farafinna ka kisi ma, denmisɛn minnu tilennen bɛ farafinna ka kunkɔrɔta ma, n'a fɔra ko denmisɛnw ka bɔ, an b'a dɔn a denmisɛn fɔlɔw bɛ kɛ jɔn ye? Aw, brigadier de vigilance. O tuma a kan k'a dɔn maa minnu ye sufɛtamalaw ye, a ko tɛ se ka diya olu ye. Maa minnu bɛ jijukɔrɔ baara kɛ, a ko tɛ se ka diya olu ye. O tuma olu ka nɛniw, olu ka kuma juguw, a ka n'o lajɛ. Aw y'a yɛrɛ di faso ma k'a bɛ faso kuma bɔ, a b'o de lajɛ. O tuma an bɛ min fana fɔ a ye k'o fara o kan, a kan k'a dɔn bureau politique ni gouvernement, olu b'aw kɔkɔrɔ, a sɛmɛnen bɛ olu la, barisa an tɛ sɔn maa minnu sɔnna k'u ka sunɔgɔ dabila. Foyi dun man di ka sunɔgɔ bɔ, ka jɔ san kɔrɔ, ka jɔ fiɲɛ na, ka jɔ nɛnɛ na, wagati min maa tɔw bɛ sunɔgɔ. Ni mɔgɔw bɛ sɔrɔ hali bi k'a fɔ k'i b'olu lagosi, a bɛ jɛya ma. O tuma k'o tigiw, u tɛ tɔn fɛ, u tɛ jamana fɛ, u tɛ farafinna fɛ. An bɛ se ka olu jate tɔn juguw ye. O tuma an bɛ min fɔ aw ye k'aw gɛlɛya aw ma, a kana nɛni lajɛ, a kana kɔrɔfɔli lajɛ. Aw y'a yɛrɛ di faso ma k'a bɛ faso kuma bɔ. O tuma a ka taa a ka baara fɛ. A ye sira min dayɛlɛ, a ka tugu o sira fɛ, sira min bɛna kɛ sababu ye ka Mali kisi, ka farafinna kisi. Kuma min tun bɛ n fɛ k'a da Gabu ni Cɛkura ka kuma kan, o ye nin ye. Hakɛto b'a la. Saliya Muhamadu. Alors, a ka insigne kura filɛ. Balimaw, a wele kun de kɛra nin ye. O tuma ni baara banna, an bɛ tɔn wuli. Ala m'an dɛmɛna, Ala ma jamana kisira, Ala m'an kan bɛn, Ala ma farafin jamana kisira, Ala ma farafin jamana kan bɛnna. A b'aw yɛrɛ sɛgɛn baara min na, n'o ye faso dilanli ye, Ala m'a tɔɔrɔ a kana nimisa la.